Ngolo salam alaikum. Waalaikum salam. Mam, bonjour. Ici. Bonjour. Kiri. Ni ya yin wuli. Jugmante. Nyeme fendo di natola la duyin kono ya. Ko do be ga kaya. Ne ta fe aka faran jamu ka sigira ina. Bari togo keme be nangulu kono o shita nyi togo yi. Nga aleta obi boala. Desigile me ni yora ina ya. Ha? Pogotigi ndo de duna kana ne nyini ngadala ya. Ko hawa du ne ko awa boranga tarachila. Aklega tukuni ko kiri du. Ngo kiri fene bora tarachila. Ne be wuli ka du soko na ngomina muyera ke ka du. Ne be bo ne ni kiri be ka be o pogotigi ne kile tukuni ka be kiri be lo be ka takiri ga yaro. Abe mu fokale meka awa taka yoro ko de nyefo onyana. Kiri ni awa ka jasero bela ka foko alebe awa taka yoro nyefo mo yi. Ibenge de kangari dai. Abe kasira mi tama. Akabla. Atenya yede wala katasu. Ode ya wole mi. Lolo mano gonga. Nin na wani na kuma sa e balmare do yi dogon ne do ina flap sira ben ko dola ni dat se ka dola ne da na dola dola mo na fam bo ben re fa na fam na fo na wona do I da dele ikini dabla la ko voilà ibri dabla la ke ibri dabla la wallahi I jendo de wal da de ko da fe ikini dabla la fe voilà ira wolo de ye khani dabla la fe o de tanya ne da foi fala wala ke foi fala ala ikitira don nyon tela de ndeke ne ka ka fiya dana ne ka la confiance ne ka ngolo to voilà kabi kamila lomina fobi ikale kuta mena ikale mana ko jumena so ni konya ha ina temfe voilà ate vade to so ni konya ani fera tu be ke wala tani bo so ni konya kadi ka ta jira la ama fa ka ko ni ko la ala lu konya ala to de ma ne ka dem so wole do ta tam to ka fa yo dem so ngo awa wole ango kuma sama ngora ba ala na katambata wori be kan so nta maite ko ira kaira jena Kiri mo mo yeba ma lebula wallahi ta sunola ndega kuma ne da sole muhammad ne da ba to mo won fi na ko on kad ne ne ben kirivite aga ne na bo no ta ko internet dan do ko bozo niga kuma famia eke simonna ngane kon be kelendo kiri dala ka foko ni sana na ko ngalo be bo wa bona da ko akabo wallahi wala akabo wa angasi ne sita jara de yafu don la wallahi ni ko intie abe bangi be kla kana ni kuma keli e ba fo ya ko ne ku yafo dodo to ni do me ko ne ko jara ka fo ko ne ka fo ni ka wallahi ala ne ka mungula da ala la ka da kirala ne ka kuma ka cha de ne sita jara ka kuma ka cha ne ba do nga ekri ne pardon ni ne kuma fo ema nya fo njoko de la e ka dimaya be so e bi muso to so chogodi kana ke mana ko e musumanu fe ya ha dugu ba kono na musumanu de ya fe ko be chefe ki ndega ki bolo war ba pe o ki fili ko jala ga sida to ha ntato ndega de sigla ki te e bi ka wole kana e ba ko ka kana da la sa ka wole kana iba ali de bi ki ya iya mande ale de ki balo iba ka soni kamade respect dan kan ndega nyan to vede ni ya de ka du voilà ne de gare iski ka ngale ni ya de ka ama kuma ko sigi anyana pia ile ka fe mba fo yi kla e ma ka ka so ndega sigi e be si so mi ko ngo bozo de faka brigide baka awo bona ima ka nyana adika be nyana ko bi fanya na pia ne fana de soja bo ko ya so mi yonte itaji bi o ito ke ki to ne fana do ya siraka ito ke ki to jago ya sumuru tiga siraka ya
Ita i muso no fe. Wali ki muso da wale kana ino fe ya no amaba. Ha? Yala. Mo sinya soro fo kana melekelu wal dem fitino yetento dem seni fitini nu. I chokoroba sijatigi. Sija jonna. Sija mi ko tem kuna. Ika ko ni dai. Sijatigi. Ika ko ni te pam. Awon e do te jagwe. E pi dem so mi na ni kuna aka ko ni te pam. Nea. Aka ko ni le pam. Aka ko ni o bele da ebe faka pana e pam. Idi ko ni be pam pam ibolo no la dala sonama. Ta waji ba yara wula. Nya famia. E ka tabuzo. Ikara labe ko I ba bra fe ka fe ko italo. Ni le sel la ka suya. Wallahi sabi ne bol ka urdiya. Mu be sabi ka o ri ko ta wo me mi finyina. Ali saya obedento abaye. I dakala tina se ka de ni de fara. I da tere jugu da kuna goide. O te se ka ni de fara. Ne ko ni nga fota fie. I jija kasa mu be ka bo. Akana boy ka sore. Etlale. Nsomine no kasamina akana boy ka so de na bore ka so kiri kiri na bore ka so ibi nya mine ka fie kiri nunu parce que to ibi ne do to kuni Etlale. Kiri nkilala maklawo iko ni kijida kana kisoyi afoli ma dana manjugune kenso yede bare wulu fato madame Bayibo la dusula ali kamba dia safi ko atay ne ka foitola voilà ni tla la ko tla ne woton ti fa voilà brava voilà et puis quand siri quand siri non bisi jona ta fait kiri bisi jona pia ni se ala bara muso ilo mona ko santi yare wallahi neta foi sora la papa ka etempaye foi abi nyana kika baka bi i somogo do chogo mna yefe ani ika ko be se mun na ko enere o tene sita jarai o te foi kenela sita prote bi wona wore telemulo o benata ebe fako baka to yala o benata ebe ka fado ga soku tereme uno fe korote bi wora ni wora be bole e na sigi wali duko no ito doga ka duko la saka jo ire ha ta yembaga to du sokolo nta koro le bay o te korote bi wora ni woro korote tuko bi sa ko ga korote to yu ete saka duko lo to Anche ne fa. Ama. Ne buga ta duguna. No, ne ba tellement to. Service motor. Ini nga may gambla nya. Okay, program ta la ise ya. Sira. Ni fa ni che. Ini barati. Jodi a gato ne. Ke sayin e bora dun wono. Yere da ko soya. Yeni anga du. Furulon. Bo misiga fo furuleno misiga fo ronde la furulente. Tugo dita. Wallahi. Parce que ne furuleno meneni che anga ko mi pese. Neni problème do banche bon. No, mi bobi aqui. Ba faia. Bozo. Aí, mana bobi ferra. Kana fudo te suro. Aí, ante bem. Sei. Cadê lá? Mas feito. Cadê? Aí. Aqui lá. Idenu. Ah? Idenu. Dede. Bibi kalau kurai. Como gani? Abi no bas feita lá dentro. Não me agada ali galera. Awa abalana de. Um modelo. C'est pour moi. Non. Abi no bas feita lá. E que eu vou fazer mais feio? Bozo bora. Aí bole. Adi an terabi. Na makuma la u ke fe bobi fe. Sura bobi de ka et puis ala ne ka couler. Ite somina na ite koi kela ka muila suno métier. Ben. Masih awalnya kan dulu. Masih tak. Apora. Aku kota di bukan. Jadi belajar ni cerita ni mana? Kufai beha. Ai berapa korte kasar masuk ni kena. C'est pour moi. Balik mai tala nama ada ni ba buya. Ka bu fu ka tien.
ni pengen oui ni mo sita nyama cheno ni da do rotula e be le contrôle la ko na ba fo ni Baba ko sigida la aga so ko fa kare yɛrɛ la ko awa o jɛmana mɔgɔ do i b'a dɔn ne b'a wa mi dɔn ne terimuso de sisan yɛrɛ a kɔnɔma falen don awɔ y'a faamu n bɛ se k'i ka nimoro sɔrɔ mais e ka mun de b'a bolo ayi foyi n dɔnbaga dɔrɔn de don ni ko di n bɛ se k'i ka nimoro sɔrɔ awɔ mais courant tigɛ ko filɛ in na n ka telefɔni bateri banna a bɛ so kɔnɔ charge la n ma se ka bɔ n'a ye mais i bɛ se k'a ta ni n wele nin na i bɛ sɔrɔ yɔrɔ awɔ n bɛ sɔrɔ k'an ma fɔ ne fa ta do ka fo ni ene ni ka punsu mi na yɛrɛ an tɛ ɲɔgɔn sira la ina kuma ni ina ma kuma ami ma ɲininka foyi la ayi a ma ne ɲininka n'a bɛ ɲininka ko la fo k'i ta ɲɛ dɔn o ko jumɛn a bɛ ɲininka ko la fo ko non k'i t'a fɛ ka don walijadi ma na fiyewu i k'i da bila la fiyewu a fɔ k'i t'a kalama fiyewu o de ka di n ye bɛnkɛ o jumɛn fɔlɔ i b'o kuma de ɲɛfɔ ne ɲɛna ne bɛ sɔrɔ ka exagérer ten tɔ olon ko yan a sile yan denmuso de y'ala tala minɛ ka bɔ i ɲɔmuso jɔn masiri voilà a nalen a y'a fɔ ɲɛna a ye n wele voilà l'autre jour o de nalen yan du kɔnɔna na yan ka i ɲininkali kɛ n'an fi ka n'o k'i le boli après denmuso ka ɲininkali kɛ ko ne fana boli ne ka n t'o la dɔrɔn ka denmuso bɔtɔ d'a fɛ n ko ko maa fi n ka datugu n ko na yan denmuso bɔra na ne y'a fɛ k'a fɔ denmuso in ko ele wɔtɔ fɛn na labitali la y'a mɛn ne y'o kuma fɔ denmuso ɲɛna ne ko denmuso ma n ko safe n ko si bara bi a tɔ minɛn kɔnɔ n ko komi n ko mun ti yan n k'a ye fɛɛrɛ kɛ n k'an ye don ne la sanburu la waati min na an y'a fɛ ka don ne la sanburu la maa si tɛ ka kaba ma i ko wo mun bɛ ka so in ka so kɔnɔ yan ka kaba ma ko so bɛnkɛ e fana kun na taa mun ne ko la i ka chambre kɔnɔ e taara mun na an b'a fɔ k'a ye fɛn de o tuma la n'a ko k'a bɛ fɛ fɛn de bɛ kɛ i ka chambre kɔnɔ yan e bɔnna la sa ni mun ye mun kɔni fɛla kɔni a kan ka kɛmu kɔni kɛ kɔni n'o ye ne fana ye ka na wari fili fu la ten o tɛ bɛn n'a kan sida nin ka ne wula k'a ala minɛ ka wari ne si joona si la ka ne si k'a denkɛ la si k'a fɔ a denkɛ ɲɛna ko ne ye k'ale ka so kɛ boîte kɔnɔna de ye ko ne ye k'u kɛ jɛnɛkɛyɔrɔ le fiyewu ko ne ɲɔgɔnna jalu tɛ ko ne ɲɔgɔn kakala tɛ so nin kɔnɔ yan ne ni kakala est-ce que a kan k'o fɔ ne ma a denkɛ ɲɛna e fana ye min kɛ bɛnkɛ o fana cɛ man ɲi komi ne da dɔn yɔrɔ tɛ ne ye kojugu de kɛ ayi si ma kojugu ne ye kojugu de kɛ mɔgɔ min b'a y'i fɛ ni ko n fana y'a fɛ mun de ye ko la a bɛnkɛ n ko ne da dɔn yɔrɔ tɛ yɔrɔ nin na yen nɔ bon a bɛ ɲininka k'a fɔ k'i t'a kalama fɛ o de ma ɲɛ a fɔ k'i bi t'a la k'i sini t'a la parce que n y'a dɔn a y'a fɛ k'i ma ɲininkali voilà ne ka fɔli kun t'a kalama o de ma ɲɛ a fɔ k'e kɔ dogo a fɔ k'i t'a kalama ok n y'a faamu a b'a fɔ k'a ye ko bɛnkɛ la o ka nɔgɔ turu mais condition dɔ de b'a la condition quelle condition n'i bɛ fɛ sisan nɔ n'i k'i kɔ dogo i bɛ fara ne kan an bɛ Sofiya gɛn ka bɔ so i ni jɔn e ni ne kɛ o tuma ne tɛ ka fara i kan sisan nɔ k'i kɔ dogo wa ja danga yɛrɛ mun fɔli i la ko la o danga yɛrɛ tiɲɛ don ja o e y'a fɛ ka ne cɛkɔrɔba ta k'an bila walikungo la donc et puis o ye o kiti dɔ lahara ne min fana bɛ ka nkalon tigɛ e bɛ nkalon tigɛ kiti dɔ lahara ne ye jenina cɛ ma fi ne ye jenina n yɛrɛ lajɛ jarima de la wali jarima n tɛ jɛn'o la fiyewu n t'o kɛ fiyewu n fana t'a fɔ mɔgɔ si tɛ yen ko n t'a kalama ne b'a bɛɛ ɲɛfɔ a ɲɛna ne fana tɛ jɛnini sisɛ musoba ka ɲɛ yan a t'a bɔ i ye kulekule ne da la yan wala ne de ko fɔ i ye n'a ka sɔrɔ i la kuma ye wuriko de ye n'a wuri lima y'o lɔ min na mɛ ni wuri a y'i tɛ wari ko la ka denmuso gɛn o da tɛ n kunna o sen tɛ n bolo fana do kɔni i fana ko dogoli a da tɛ ne kunna a sen tɛ n kunna ni mɔgɔ si tɛ ne ɲininka ne de ye n ka tiɲɛ bɛɛ de fɔ a ɲɛna ko kɛra cogo min na ne b'a bɛɛ fɔ a ye e y'a fɔ to k'a fɔ ko tiɲɛ don tiɲɛ n'o kɛ tiɲɛ tɛ de a fɔ kɛ bɔ d'accord a fɔ
afo ko yere ka demso kemu o bele mudo ile bolo ka fo ko demso non fait anya kuma le fola est anga pratiquer après fouti bolo domina tanto in ana yi bile muna fa photo ni biro keta ana bet cinema a photo na video ya bet cinema imiri domina ina ga kuma ka photo ni video abebe na telephone ngono ba yira mama shitana ka doa ko kumuna ngena ka be fa ya no gratuit kuma nga kabla kenema abebe lafia jone o photo dima ana de achile mai go tukudi bon d'accord ne et puis kabi demso ka photo ta ya nko de fois de là ngo photo ngo ta fe ka yi mo re ku adu mene kuna de photo yi kuna ni madala me wuli sans samedi do so me na téléphone ta ma yi on y a fait la ligne là on m'a donné la film il a fait la tapasi de nous tout fait ni il m'a fait qui ont sauté qui ont calculé ni ta quand tu étais de film ni ont appelé ni ont caractérisé à la table be otoy ben sabal nit na galu ne la fa ana dugu son butiki de son karaki ba de ke fa yi film wallahi ben ne ta galu ana yi futu mbe wallahi mon ma diga an kali tanto wallahi billahi na futu idi c'est à moi ça c'est muso ikana kuma grigiri ma c'est toi et moi et kale et puis 2000 kona bara ni tunte ade ay ka basi de kala bo wallahi ni tente ha ben o fere mu kale kale ça a foni tu étais 2000 kona ay ka basi ka bo ni futu ibulu ay bulu ya ko wato bisa bon ana no duru ne mi fi ibe fara mi ka sa na atike na ito fa bere no na ya spiana ba et na bere kala sa ibe mi do ni ko no su fi kala banchi ibe fara ne ke ba fo ko awu fo bozu ni ko go su fi kala banchi kala ba do la ni no go zonu ibe fo awu ko cheno ko ere kunte fe na ko alo do ko su fi ga wa flash ibe demini mi fodoro ibe fo ko chenu sanu dura buzu banje te jumbera soro bleza bene atete mne bay imiri ne ide nombari wala no te jumbera soro ça c'est non ça c'est complice on va faire ma violence c'est ça non akene fene photo yema mashita na pom ne aka ni ko ne ko ibe no ko ni no ko fan so woni an ni ko ibe ne soutenir ne ko aka bengen c'est bon mon mi fi wallahi ni faut pas que doron ni photo yema mashita après il faut dire na fan kai ga comment ko bina photo la de ka photo yira ne après ira nan kai aucun problème fait non tena galon te ke bengen ne pas ka lelim ke sano ne den kadi yuma bon d'accord mbla mi Maria Mama. Faut pas que dorong bali la machine. Aka ni Maria Mama ke. Dah ndare. Ino ni dorong de so yone. Ale benge sira ko ala bi. Ya da ko. Ya ko ala dia kama ko ni bale. Benge imo fusi ala ko. Mi bara dega ha. Walla e ni sa ko ne ya boy daga fuke wi ana fe. Na kila kan termi so le na plan ni sira. अच्छा प्लान में अब आपसे कोई आने का बच ही रहा तो शिविला में entretien ti la ko eski problema amena megi jatemine sigidala ya migi jatemine ndu chela ko donc i dono no sisa ka ne ga ko nyenyini ibi ka ta ne ga ko di mogo mima ne ba don mais i polosi yera la quoi i klobe na ne checkse est-ce que yen famo ache fe fo nya be me be kana sige ya ne ga basiri ntawro na fara furi wena ma fi dogo
i bila la quoi. Bena seli ko la. Bena min fi i ka dɔgɔ ne ka kɛlɛ kɔrɔ quoi. N tɛ foyi fi ka tɛmɛ o kan.